Ni kuraysta. Wallahi amano. Ema ne rega wartiga soro ne ga baraina. Ni ne mo to inflo kana clefla ke krefe. Te kongo be ni ga dadi kenena. Dugu ya fana ga jile kala karla. Ni afi ga to garanna. Ya Sala kala bin ngani mo ni do so fa kashi wona ngate. Sabi vaso, abi avanso. E fana mo min mena sugu in kono. Wallahi ibe sugu in yedon wa ini mo be nyondo. Kudu sugu na mo fa na na do Yo ka so nga bara parce que ni to bara la do ni bara fere de charbon fere. abi comme charbon fere ni ray bulu de. Kono wallahi E fembe soro charbon fere na sa. bon alni fembe soro gani ni sabana fembe soro la Itala je ga chudo ne re masugu kon naina. Wala sa ne be sa logo chimbla to umna. ni ga pensa ni na paso di mo sumona Bebe dugu jirale re madurama kelen soro folo. Dora foy wara ta kan o farfaga ko. wa go to na fa ga kuraysta. Ni ga fo te mo kuraysta la kiti soro la ebe ndo amena ni ndo amena da ha ni wazira to ndo amena na temuso dini mo ina bade ne mo sa gra na temuso temuso aga fat pofoni Mohamed kanata jenunu ko akula bi bulu de banya do. ça va Ça va. aw nana ci do la mais c'est de mer Ayan kilala an ga taso yɛrɛ bi. et toi Ne tɔgɔ ah Zena. Zina Awɔ. ne tɔgɔ Mohamed ne bɛ wotoro pousser sugu la yan nɔ A mɛna. awɔ a mɛnna ne bɛ wotoro pousser ni nana yan nɔ ko wotoro pousser la Mohamed bɛɛ bɛ ne dɔn Ne fɛnɛ ka sugu taga ma ca ni ci dɔrɔn tɛ. Ne to ka na n sɛnɛ yɛrɛ sugu la de. Zina o tɔgɔ ka di dɛ I yɛrɛ tɔgɔ ka di o. Ahan. Zina cɛ ka ɲi dɛ Kana nin fɔ. o diyara ne ye bi Ahan. awɔ Cogo di tan? i diyara ne o dɔrɔn tɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ de bɛ fɛ k'i furu fɛnɛ E mun nan tan kule jugu sago jɔlen de bɛ ne kɛ fɛ ka furu e ala cɛ ka muso furu ta ɲinɛ e yɛrɛ la yan e bɛ mun sugu kɔnɔ wotoro pushe kɔ i ka kuma bɛ fama kuma fɛ k'e bɛ fɛ ka furu n'a fɔra ko nin bɛ den e b'a la yan i jɔcogo labɛn hali e tɛ mɔn la k'e bɛ fɛ ka furu i kana se ka tigɛ muso furu ta ɲini bɛn jugu sago nan tan kule A kɛra cogo di? foyi ma kɛ Muso min bɛ cɛ bugɔ ne b'o filɛ kodɔn mali de ni cɛ ka ɲi ne bolo hakili dɔɔni de kan ka k'i la mais a b'i n'a fɔ misibo de kɛlen bɛ k'e hakili datugu cɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni k'i sɛbɛkɔrɔ miiri walasa ka se k'i ka kokɛtaw dɔn. ni ladilikan min ma i tɛ taa misiriba da la n'i jɔlen sɔrɔ da la ko nka miiri e ni mɔgɔ maa min bɛ to est ce que e ɲɛ b'i yɛrɛ la nan ta kolo tigɛ foyi ye nan ta kolo kɔ jugu sago jɔlen de bɛ ni ɲɛ b'i yɛrɛ la kɛ i bɛ taa sɛnɛ kɛ e b'a lajɛ e ni ala cɛ nin furu ɲɔgɔn ye ne terimuso lajɛ i y'a yɛrɛ k'a lajɛ a kilasiya yan a lajɛ dɔrɔn i ye e k'e ta i ta sanfɛ fo duguma. Ni muso fasugu de b'a kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i b'a fɔ ko tout c'est bon a ka part la k'a sɔrɔ cɛko problème bɛ ɲini k'a fa a ka si so cɛko problème bɛ ne fa ka dira ne ma ne hali saya de ka kan ne i ma. tɛ ŋaniya ɲɛ dɔɔni lala ala bɛ hinɛ i la ka cɛ mɔrɔsɔni de don i ŋaniya juguya ye o kɛ bɛ ka fɛn ba de ɲɛ ne dugukolo in kan. Mamari a f'i ɲɛna i kana na i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɔla ka lajaba min da i kan. Ni digira ne la ka se degré min ma ala dɔrɔn de b'a dɔn n'i y'a dan ne ma jɛni ko a k'an ka baara kɛ Mohamɛdi i ni bɔ nin kan e tɛ dɔwɛrɛ la wotoro pusi kɔ walahi n'i ma nin to yen ne ɲɛ t'i la fɔlɔ dɛ da la k'a fɔ ko kɔnɔ minnu bɛ pan ɲɔgɔn fɛ olu de ye suguya kelen ye a terimuso bɔra ka waleya min kɛ e la sisan walahi a dɔ ka d'a yɛrɛ fana ye n'o tɛ a kun bɛ fɛn dɔ fɔ i ti jɔ n ka cɛn f'i ye Solomani n'i ye ne kelen ka Zena to yen fo ne su I ye min kɛ sugu la cɛ in na kɛ a ma diya ne ye dɛ. e fɛnɛ tuguni yan
Aïssa, allez, comment tu as mis faut qu'à connaître. Ne to ne ma kɔnɔ ko ma fɔ e ma nin ya e bɛ mun de fɔ ne o bɛ e b'a fɛ de ya awɔ a kuna min fɔ i kungo lamɛn ni ma lamɛn comme fɔ a bɛna se k'i furu de a bɛ furu de a bɛna se ka furu kɛ an ka taa so kuma ma nin kɛ dɛ cɛ de man de ye o Jara ne o dɔrɔn tɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ de bɛ fɛ k'i sigi sana e mun nan tan kolo jugu sago jɔlen de bɛ ne kɛ fɛ ka furu e ala cɛ ka muso furu ta ye e yɛrɛ la e bɛ mun sugu kɔnɔ wotoro kusi kɔ i ka kuma bɛ fɔ ma kuma fɛ k'e fɛ ka furu n'a fɔra ko nin den b'e b'ale ya i jɔcogo labɛn ale tɛ mɔn la k'e bɛ fɛ ka furu i kana se ka tigɛ muso furu ta ɲini bɛn jugu sago nan tan kolo Zainab ne mun de bɛ la ko mun bɛ la ne de b'i dɔn sa ma ne dɔgɔnin de tɛ yan fɛn b'i la ou bien fɛn t'i la ne b'o dɔn i tɛ k'i dogo ne la ne su y'a dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara i yɛrɛ b'a dɔn mama tɛ mɔgɔ sigilen a ka voyage ka ca a bɛ se ka kɛ mais i kɔni k'i janto i yɛrɛ la n'a sɔrɔ i jarabilen don fana i b'o fana fɔ ne ɲɛna an kile Nse kile Ellen ko ka dan ni yɛrɛ dun wala i b'a ha Zainadu Zena i sa ta ka sɔmuru oye mina o kuma mun bɛ la i tɛ togo la dɛ ne yɛrɛ kun kan ka bɔ ne bɛ fɛ ka taa restaurant la bi n'a sɔrɔ ta bɛ taa munumunu mun ka di Jangan cɛ mun de faamu dɔgɔ in ka ko la yɛrɛ tɛ. N ka cɛ i b'a dɔn tarapu bɛ sɔn ka diyan na o mais sɔn'o cɛ ba kelen bɛ n kunna n k'an kunkolo bɛ s'o la fɔlɔ fɛn t'a sinon cɛ dɔgɔ in ka siɲɛ ye. Cɛ b'a dɔn jɛ yɛrɛ de bɛ denni bɔ a la. Ne kɔni ko a ma ko ni 500 b'a kun k'an bɛ se ka mission gérer a ko y a pas de problème k'a ka ɲɛnabɔ dɔrɔn. A y'o de fɔ ne ye. Non i b'a kalama ni nin ɲɛnabɔra o y'an kɛlen fɛn nin walayi. Kelen tɛ yen o ye tile fila ni fɛn dosi sɔngɔ. N ka cɛ ni cɛ ka baara kɛ su yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ bilen yɛrɛ. A ko baara samani nin ma. Rasamani na. Fitini nin y'a ni an bɛ tapa san cɛ nin b'a bila sisan. I bila la yen. An bila la fɔlɔ. An k'an kunkolo wusu dɔrɔn ka cɛ an ka taa ni plan an ka taa nin kɛ ko i b'a kun ten nɔ. Non jɛ yɛrɛ de bɛ dɔgɔ in kɔnɔ walayi. Parce que den de don i y'a kalama. Non o kelen den don. Mais i b'a dɔn han sɔnni an k'an jɔ yan an k'ale an ka taa ni planche de quoi. An ka taa ni tarapu an ka taa wuli quoi voilà. Jitigi na ya yɛrɛ i famana ka jisuma feere sisan dɛ o kuma wari cayara juru minnu tun b'aw la aw mɛnna ka sɔrɔ aw m'olu sara n'a cɛ a bɛ ji ta kelen ne mara e le ke ka juru bɛ tɔn na n taara ka juru bɛ mɔgɔ min na ne ka juru bɛ to aw la aw ye minnu ta aw sɔnna k'olu sara wa jɔn ne ka juru bɛ nin na ne ka juru bɛ nin na Edo Edi wotoro kana ni wotoro da wotoro to mɔgɔ de bɛ nun dɔn ayi u kana kangari gɛlɛn da ye ko o don la k'i dɔ la jɔ yan nɔ ka mana i ka manamanakan fɔ a ye Dɔ de y'a ayi ci y'a ma nɔfɛ k'i ka fara terimuso la
Ami ni fagal de la wa bani foli Ni ara sanna wali di. Ne mɔgɔ ye tantɔ I b'a dɔn hadamaden qualité dɔw yɛrɛ de bɛ yen olu ye ɲɛna dɔrɔn bɛ mɔgɔ ka tile journée de goya i bolo quoi tellement hadamaden dɔw kunna ka go e ka jɔlen de bɛ nin taa tiɲɛni ni muso fasugu ne bɛ nin muso qualité dɔn kojugu ninnu de b'a essayer ka dabaya kɛ walasa k'u dimi yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔnin sɔrɔ mɔgɔw la cɛ n'o de fɛ yen sa anw mago tɛ e la bi an mago tɛ e la sini n'a fɔra ko ne yɛrɛ mago b'a la a bɛ da la hali ni problème sɔrɔ k'a b'a gérer ne b'o sa problème ne b'o kɔrɔ dɔn ka tugu aw kɔ ye a jɔlen lajɛ e yɛrɛ tɛ malo i la fini yɛrɛ dɔrɔn de i ko mɔgɔ min wulu sira terikɛ an ka taa ka taa de awɔ Jitigi yɛrɛ parelen don bi o kuma feere tɛ yen bi Ayi, feere tɛ yen bi, ji foyi tɛ yen nɔ bi bi. Ji banna. mais ne ko e tɛ se ka jisuma feere in to yen ka baara wɛrɛ kɛ yan est ce que wari bɛ sɔrɔ nin na Ne tɛ se ka jisuma feere in to yen cogoya si de la. Parce que la ne fa wari t'a bolo, wari tɛ ne ba bolo. Ne de kɛlen don k'an jɔ ni dɔgɔninw ye, ne de bɛ n dɔgɔninw ta. Hali ne ba ka nasɔngɔ, ne de jɔlen don n'a bɛɛ. Ni ne ye jisuma feere in dabila, a ma nɔgɔn dɔɔnin dɛ. nana min na o don n terimuso ye kun fila ye a jiginna dɔɔnin na muso ye fana O dɔrɔn foyi e bɛ nana n'o dɔrɔn de la e mana ci wɛrɛ foyi la o kɔ kuma kun jiginna na dɔɔnin a komi a ma ɲuman Sina ne ko i ka di ne ye de awɔ o kuma Zina mun de bɛ ne la foyi si la mɔgɔ fan fɛ non i ye muso cɛsirilen ye i jija n dalen b'a la k'a fɔ i bɛ nɔ bɔ ko la don dɔ la cɛ yɛrɛ la e bɛ k'a kɛ cogoya min na ni nin dusu ɲɔgɔn bɛ den musomanin bɛɛ kɔnɔ walahi u bɛ pisa yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka caman bɔ manamana kow la tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko i bɛ ka nin bɛɛ problème ɲɛnabɔ u ka so i jija i ka courage ta i ka baara la halisa kana na jɔn i yɛrɛ la n'o dɔrɔn tɛ ne b'i fɛ yɛrɛ de Zina ne yɛrɛ bɛ ka sira yɔrɔ min na n terimuso ye terimuso ta to sa ne bɛ ka jɔrɔ ni e yɛrɛ de n'a sɔrɔ ne ka di i ye hali sura ne da ne ma se ka sɔrɔ ne tora miiri la dɔrɔn o mɛ tɛ ka miiri ne la ne man di yan wari marché tun bɛ ne bolo ne kan ka taa olu baaraw kɛ wulada in na donc ne bɛna taa yen fɔlɔ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ place la yan Voilà, fali mena an bilo la wa. Wɔrɔ ne yɛrɛ kunkolo sufilen ba. Muru yɛrɛ de tɛ ne bolo. Cɛ, bilewo de b'an na sisan. Mami cɛ kan jumɛn b'i la cɛ tɛgɛ minɛ t'a la bi yan cɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn na bon ne yɛrɛ y'a bila plan min na ne ka plan kɛra cogo di n'a kun tɛ se ka ne ka plan kɛ dɔrɔn a tun b'a fɔ ne k'a tɛ se ka kɛ mais o bɛɛ kun ka wusa ne ni o Mami i b'a kalama Zepe. ne maloyara ma wariko ta fan Zepe. bon ne Zepe lamɛn kɛ. ne fɛ ne y'a fɛ ko wariko yɔrɔ t'an cɛ ou bien ne m'o fɔ yan A fɔ ka muso ka dɔ fara bile kan wa. Mami Bile yɛrɛ ka dɔgɔ ɲɛ bɛ kuma na ne kelen tɛ baara kɛ wa ne ni n ka cɛ de bɛ baara kɛ dɔw t'i la position sugu wariko t'an cɛ ne m'o fɛ kabidenw ko wariko t'an cɛ bon ne y'a bila ka mission ne ka mission ma gérer ou bien mais n'a kɔni ni sen na i bɛna gros somme jigi dɛ parce que fagali de b'a la quoi Cɛ, ne bila dɔrɔn an ka boli ye wa. hali n'a ma wuli bilen ne ka sira foyi t'o la ne ko de wari min da ka di a y'a fɔ ne bɛ wari d'a ma foyi t'o la bilen i bɛ jɔ a garanti bɛɛ ne bɛ jɔ a ne de m'a bila la mun na ne bɛ bɔ a garanti kɔrɔ problème t'o la o i bɛ débit pɛrɛn dɔrɔn ka cɛ e yɛrɛ bɛ fɛ ni action yɛrɛ a ka kɛ waati jumɛn yɛrɛ hali n'a kɛra sini a ka di ne ye
sini bi wulada in bɛɛ an bɛ cɔn fɛ O waati. Ne petit i t'a affaire de kuma don. mɛn yɛrɛ bilen yɛrɛ o kelen den don an bɛ ɲɔgɔn N sɔnnen don Ayisa. Ne petit affaire de. An b'a kɛ ten. Taa dɔrɔn i ka t'i da ko t'i da o. cɛ bɛ min fɛ cɛ n ka cɛ an man ka lupe dɛ Cɛ b'a dɔn ko bi yɛrɛ sigi ka mɛn yɛrɛ ten na wuli an ka fu dɔgɔ dɔgɔ e ɲin'a kan ka da fɔlɔ kɔ An bɔli ma la ni ma bɔ. fo k'i sa ɲɔgɔnna wɛrɛ Fo k'e sa. Fai. A bɛ fɔ nin de ma ko si filɛ ka tigɛ ka bɛn a tuma minɛ kɔnɔ. I b'a kalama fɛrɛ action min kɛra wa n bɛ min f'i ɲɛna ka gɛlɛya a kɛcogo bɛɛ lajɛlen la Mohamɛdi ɲuman ka wuli n'o tɛ da la k'a fɔ ko n kɛralen don ka ko sugu bɛɛ lajɛlen k'i la sabula e ye maa kɔnɔna jugu de ye. Mohamɛdi sara o a balola a bɛɛ ka kan de ma i tulo b'a la e bɛ sɔn ka n'i jɔ ne ko Mohamɛdi a b'i kɔnɔ ko e ye mɔgɔ de bila a ka bugɔ ma mɔgɔ bila a ka bugɔ dɛ ne yɛrɛ de ye Mohamɛdi ye e t'i yɛrɛ la i yɛrɛ la dɔrɔn i la fini la ye dɔrɔn. Ne ko mun yɛrɛ de ye hasiriya don e joli la tan. Ne wolola n'o asidi ye wa ne bɛ sa n'o asidi ne tɛ asidi ne ye honneur mɔgɔ fasugu di ɲɔgɔn asidi sabula a tɛ ɲuman kɛ mɔgɔ la. N'i bɛ kuma ne fɛ i b'i kumakan jigi di est-ce que i bɛ k'a fɔ. O cɛ ye ya. Bon n'i b'i ka manamana ko la. N'i b'i ka manamana ko la. E ni ne mɔgɔ ne manamana mɔgɔ bɛɛ b'o dɔn n tɛ n fɛn jigi hali sini e b'a fɔ k'i bɛ ne bugɔ ni ne bugɔ yɔrɔ y'i terikɛ yɔrɔ o ma bana dɛ mais gulon de k'e sogo tigɛ dɔɔni et puis hali n'i y'a kɔrɔbɔ ka ne bugɔ i b'i si tɔ bɛɛ de kɛ kosɛbɛ i bɛ t'i bugɔ palan kɔnɔ hali cɛ min tɛ yen ne tɛ surun wa bi ta tɛmɛ ne kɔ n'i ye ne lajɔ k'i bɛ ne attaquer i hakili tɛ bɔ koko la a bɛ bɔ o la. Ne bɔtɔ la min ne b'a kuma e de fɛ Mohamɛdi ne bɔtɔ la min bi ye ne jɔlen bila da in na yan k'e ma kɔnɔ Ne bɔtɔ la sugu la de. n'a fɔra bi ye dimanche ye baara tɛ sugu la e kun taara min ne bɛ ka kuma e de fɛ Mohamɛdi e kun taara min Ne kun taara sugu de la. baara de bɛ yen yan ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'a sɔrɔ i tagakun ye Zena de ko ye n bɛ min f'i ɲɛna Mohamɛdi walahi n'i ma nin ko in dabila o bɛ i k'i tilen dɔrɔn i ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna siɲɛ kelen n bolo o de bɛ sɔn k'an lafiya n'o tɛ nin ko in tagacogo tɛ ka ne kun minɛ dɛ e yɛrɛ b'a dɔn e fa ye entrepreneur de ye e yɛrɛ tɛ mɔgɔ denni ye Mohamɛdi i bɛ k'i yɛrɛ dogo k'i yɛrɛ bila degun kɔnɔ dɔrɔn fu. E m'a faamuya sa. Ɲɛnamaya kɔnɔ kɛ yan i bɛ fɛ ka dɔn ka fɔ muso b'i fɛ i t'i ka fɛntigiya yira a la. N'i y'a yira muso la k'a fɔ fɛn b'i bolo a b'i fɛ o a t'i fɛ o i t'o dɔn. An ye ko in fɛngɛ cogoya min na ne b'a dɔn ni e ma kɔn k'i yɛrɛ fɔ ne nin ko in bɛ ka taa cogo min na a laban bɛ taa k'an bɛɛ bolo da n'o dun kɛra walahi an ma sigi ni min ye o bɛ se ka bɔ a kɔnɔ o don ko min kɛra i la i yɛrɛ y'a bɛɛ ye hali n'i ma tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ laban bɛ tiɲɛ fɔ wala bila mi tiɲɛ fɔ. Parce que ne bɛ ka siran ko in bɛ ka taa cogo min na a tɛ ka ne kunkolo minɛ walayi e yɛrɛ m'a ye o don la u ye min k'i la donc kɔn dɔrɔn i ka tiɲɛ fɔ nin ɲɛna dɔrɔn an ka taa dumuni kɛ kɔn dɔrɔn i ka tiɲɛ fɔ nin ɲɛna o dɔrɔn de b'an lafiya nin ko in na
Ne jɔlen kun bɛ k'e kɔnɔ dumuni de la n ka cɛ depuis wagati jumɛn i bɔlen don n t'a dɔn i taara yɔrɔ o yɔrɔ la n ka cɛ. An ka taa. A kɛra cogo di mun y'i sɔrɔ o ko e bɛ sogo de la ne dalen de tun bɛ ka sogo zina la sisan ko ne ni zina tun bɛ ka tagama ɲɔgɔn fɛ awɔ cogo di tan ne bɛ miiri la cogoya min na ni fɛn bɛ yen k'a ka gɛlɛn ne bolo diɲɛ na o ye de kelen a cɔ ni se kuma la kori i tɛ ka nɛgɛ ayi n'i ko ten tɔ ni zina sigilen to baro la a kɔrɔmuso ni mamiri nana danga de bɛ zina kɔ ne ye kuma bɛ fɔ zina ye mais a tɛ sɔn mɔgɔ ta ma fiyewu ne ye pigi ka fɔ e ka nin bila ka se ala kama e ka taa a tɛ mɔgɔ ko zina tɛ mɔgɔ kuma yɛrɛ mɔgɔ kuma t'a la fiyewu sigida filɛ nin zina ye jugu sa wari wala ne ye kuma bɛ fɔ zina ye e ka sigilen lajɛ ne ye ɲininka ka dɛsɛ i ma sɔn ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna k'i ɲininka ka pike ka fa kɛ i ma tiɲɛ fɔ ne ɲɛna fɛn min e tɛ maloya ka n'i sigi nin yɛrɛ fɛ hali a ma kɛ mɔgɔ sarama yɛrɛ e ka lafini dɔrɔn dɛ ne ye kuma bɛ fɔ zina ye a t'a kanu ɲɔgɔn de don e tɛ maloya e ye ne faga ni maloya ye bi dɛ wuli ka bila ɲaga taga wuli ka bila ɲaga ta so mɔgɔ la maloya la zina kuma tɛ ka kɛ de fɛ e sigilen bɛ mun na hali bi u y'u kɔ don ka taa mais sogo kɔnɔna la tuguni ne tilala k'a ye u donnen u ka so kɔnɔna la kɔrɔmuso in bɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a bɛ kulonkɛ la ko ne ye kɔnɔ da la ko fu y'a ta ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna Zina i hakili t'i yɛrɛ k'i mana kɔnɔ la i la a kɛr'i la o mama tɛ yan nɔ ne kelen dɔrɔn de bɛ yan k'i mana kɔnɔ la i la dɔrɔn a kɛr'i la ne kuma bɛ fɔ Zina kɛmɛ ko nɛgɛ de b'a kulo kɔnɔ i ko cɛ tɛ dugu la ne tɛ e ma cɛ sigilen ni yɛrɛ ne ye dabali ma ban nin ye mɔgɔ yira ka ye mɔgɔ la e bɛ taa nin yira jɔn na ko nin ye cɛ ye ba ye nɔ o ba ye minɛ feerelen ba la ne yɛrɛ bɛ taa so yɛrɛ an b'a kɛ ten ne taara n'o kɛ k'an bɛn kɔrɔmuso in b'a la k'a fɔ k'a ka ne ye ka ne to ne t'a dɔn ne ye fɛn fɛn de kɛ kɔrɔmuso in na ne bɛ min f'i ɲɛna sogo n'o ni cɛ man jan hali dɔɔni n'i y'a dan ne ma n y'a f'i ye i sen bɔ nin ko in na nin ko in da man di la hali dɔɔni mɔgɔ min yɛrɛ somɔgɔw t'i fɛ e bɛ k'a fɔ k'e b'o ko karaba cɛ n'i ma nin ko in bila nin ko in bɛ taa laban fɛn na i yɛrɛ ma sigi ni min ye dɛ solo nin ye sogo de ye sogo ni tiɲɛ bɔlen don mais tiɲɛ tɛ dɛ nin ye sogo gansan dɔrɔn de ye su heure min bɛ yen sisan i yɛrɛ b'a dɔn 2 heures du matin i filɛ ka mɔgɔ ka sunɔgɔ cɛ manamana ko la ko Zina Bariko to fɔlɔ bariko bila di bila i bɛ baara fɛn fɛn la i b'a dɔn Banu bɔra sisan ya ka Zena sɔgɔ sisan i boli i ka taa docteur Abdul wele ka boli don so kɔnɔ i ka téléphone ta i ka papa wele i y'a mɛn allo
Abdou, mi? Si ça a été là, il y a un docteur Sola. Oh, amion soro, ça. Zina. Ya fane man beniri mo. Ne wuni yɛrɛ fɛ na ne ba dɔn a tɛ se nin bɛɛ. Na banabaatɔ bɛ sigi a sigi la fana. Mon frère, là, tu m'as bâché, c'est quand on a dans la donne. Non, c'est pas grave, c'est juste une perte de connaissance initiale qu'on a, tu m'as bâché. Katade. Et ben, on a dans la donne, juste pendant qu'il m'occupe à la vite fait là, quoi. Sa température est en train de monter, fièvre barre et voilà. Fièvre barre et voilà. Il y a femme, il y a un peu Bâché comme ça. Bâché fouille ta soeur. Bâché fouille ta soeur. Il y a un peu de dame, fièvre une jigne, il faut un peu de regard pour le jigne dans la vite fait là. Et vous comment ça? Ah, Kɔnɔna la ko mɔgɔ kana don a kan. Docteur mɔgɔ kana don a kan. bonsoir, Niba. Allez, vous m'avez dit. Ok, à fait pour nous, urgence là. Donc, à mon avis, mon Soudan est resté. Il y a un docteur sur les ballons, là, on part d'hiver. Donc, à mon avis, calme, on est là. Là, tu m'as bâché. Ah, oui, on nous laisse aller. Ah, je vais attendre dame. Ok, merci.
se ka nsu mɔgɔ wuli ka kuma dɔ f'i ye n'a tɛ min na A fakɛ de ni a fakɛ. awɔ e k'an kɔnɔ dɔɔnin dɔrɔn ne balimakɛ ayiwa basi tɛ n bɛna kuma min f'i ye i b'a ta ni hakili ye donc an kɔni y'an ka kɛtaw bɛɛ kɛ an kan ka fɛn fɛn kɛ an y'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ i b'a ta ni hakili sigi bana ye fɛnba ye bana fila ma nɔgɔ mɔgɔ t'a laban dɔn ala de bɛ nin di wa ala de bɛ tila ka nin minɛ mɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko in taara k'an bolo da Ko jumɛn taara ka bolo da? parce que a sera yɔrɔ min ma san'aw ka se n'a ye yan o y'a sɔrɔ caman kɛra mɛ aw sera yan nɔ o y'a sɔrɔ c'est trop tard parce que o y'a sɔrɔ joli jiginna a kɔnɔ donc an ye intervention minnu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la Ne ko e bɛ fɛ ka mun yɛrɛ de fɔ? fɛ k'a f'i ye i b'a ta ni hakili ye an balimamuso tɛ yan bilen E ko bana man ɲɛ i b'a ta ni hakili yɛrɛ de i b'a ta ni hakili de ala de bɛ nin di wa ala de bɛ tila ka nin minɛ Zina cɛ ka ɲi dɛ. Kana nin fɔ. Ko diyara ne ye bi. Ko kana kangari gɛlɛn da ye. Ko o don la k'i dɔ la jɔ yan nɔ ka mana i ka manamanakan fɔ a ye. Bɛɛ de y'a Y'a nɔfɛ. i ka fara terimuso la aw ka denmisɛnnin ninnu fɛn Yɔrɔ a tɛ kuma tɛ yugu kulo de bɛ ka taa sɛ wɛrɛ n'an bɛ na an bɛ n'i fagali de la. I tɛ jɔ n ka cɛn f'i ye Sulemani. N'i ye ne kelen ka Zena to yen fo ne su. O mɛn tɛ ka miiri ne la. Ne man di yan. a faamu ala de bɛ nin di wa ale bɛ tila ka nin minɛ an bɛɛ bɛ segin ka laban ale de ma kana kasi kana kasi ka kasi ala ma hakili kana hakili kana kasi ala ma filɛ ala mana min kɛ o de ka ɲi n'ala ye min kɛ dɔrɔn o de ka ɲi i t'a dɔn a y'a kɛ kun min na wa mɔgɔ tɛ ala jalaki Mun ye dɔgɔnin sɔrɔ mun bɛ Zena la a fɔ n ɲɛna sa mun bɛ Zena la Denmuso fɛn denmuso. Ayi e ka sabali. A kɛra cogo di? Denmuso i da de. Mamɛri mun bɛ yen? Denmuso. A ka bana ma fɔ a la. K'a ye jeli caman kɛ. Kasi dabila sa. a y'a wele ne dɔgɔnin ne dɔgɔnin Zena I da de. Fɛn fɛn bɛ se k'e dɛmɛ san o ye de minɛ. kasi dɔ bɛ ka fɔ ne bɛ se Dege ni lawu. Mohamed hali bi ne b'i deli ka ɲɛfɔ ne ma yanni ko in sɛbɛn a bɛ ne de ye mɔgɔ bila ko kɛ e faga a bɛnna Zena ta ma ne b'i deli hali bi ka ɲɛfɔ ne ma E de ye kojugu kun y'an fa ye. Mohamed ne b'i deli hali bi ka ɲɛfɔ ne ma ne ye min kɛ ne jo t'a la ɲɛfɔ ne ma ala kama ne kun t'a kɛ o. i balimaw a ye nin dabila a bɛ ka nin kɛ ala ye min kɛ Mami, kasi dabila. Mami, ni ne ye kasi la ne taara o yɔrɔ o yɔrɔ. A mɛnna ne farikolo bɛ ka n sɔsɔ. A bɛ ka n sama sama ni kan fɛn dɔ nɔfɛ. Mais n t'a dɔn n m'a f'i ɲɛna cogo cogo. Mami, ne yɛrɛ de b'i fɛ. Mais n t'a dɔn n m'a f'i ye cogo cogo. N sirannen don k'a f'i ɲɛna. N t'a dɔn n'i bɛna sɔn. Mami, je t'aime. Mami, viens. Mohamed t'es.
bɛna kuma min fɔ n b'a dɔn a tɛna diya i ye mɛ ala mana fɛn fɛn latigɛ mɔgɔninfin sen fila se t'o la ni zena tɛ ne ka ɲɛnamaya la ne t'a dɔn ne bɛ ɲɛnamaya kɛ cogo o cogo ni ni maa min bɛ se k'a ka ɲɛnamaya kɛ aw y'a ka ɲɛnamaya kɛ zena talen ka ne to kuma bɛ miiri ne kunkolo tɛna se ka supporter ne yɛrɛ ka hakilina laban na ne ye min ye ne bɛ taa zena nɔfɛ an ka taa an ka ɲɛnamaya tɔ kɛ alijinɛ kɔnɔ ni ne fa ye ne ɲininkali k'i la a fɔ ko ala ka wele sera ne ma nin tun ye n ka kuma laban ye k'a f'i ɲɛna ala de ye nin latigɛ dɛ